Samba filani mugani kelen Tchad jamana tun kayan ka farafina kilebiyanfanw ka kɛlɛbolo G5 ɲɛmɔgɔya di Mali jamana ma. Nga o ko ma se ka bɔ a sira fɛ i n'a fɔ Bamako y'a lase cogo min na ni ka bolokɔni tura kan. Bamako y'a yira o senfɛ ko Faransi de nɔ bɛ nin ko in na. Jigi kɔni b'a kan k'a fɔ ko nin tagali in bɛna lateliya. Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ale de ye nin lase a ka laseliw senfɛ Nouakchott Mauritanie jamanatigi do. A ka fɔla ko nin hakilina minnu tara Mali jamana furancɛ fanga fɛ n'o ye Faransi kɛlɛcɛw ka kɛlɛbolo tɔ laban minnu tun bɛ Mali jamana kɔnɔ kɛli ye ka bolominɛw cɛ ni ka Mali jamana labila n'o ye Barkhane kɛlɛbolo ye o min tun talen do jadijɛkulumaw kɛlɛli kama Mali jamana kɔnɔ. Kɛlɛ min filɛ nin ye Sudan jamana kan a kuɲɛw taabolo nimisa ka bon kosɛbɛ. A kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba de don an ka jɛkulu ka baaraw taabolo kɔnɔ ani ka dɔ fara u ka wulikajɔw lateliyali kan min fanga dɔgɔyalen do an ka marabolow kɔnɔ nin waati ninnu na. Yɔrɔ min taabolow fɛgɛyalenba do ka kɔrɔ a ye nin lase ka taa Sahel marabolo kɔnɔna u kolagilanaw ma ko diɲɛ jɛkulubaw bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ walasa ka se k'u ka dɛmɛw ani yiriwali baara fan bɛɛ lajɛlen na jɔ ni marabolo kɔnɔna ninnu na. G5 Sahel n'a sigilen do ni Mauritanie, Tchad, Burkina Faso ani Niger jamana fɛ sigira sen ka san 2014 waati ni u ka kɛlɛbolo ye min ka baara fanba tun bɛnnen do djihadistes kɛlɛli kama n'a bɛ wele ko force anti-djihadiste nanzarakan na o farala kan san 2017 o waatiw la.